A fara san kelen kaso kan a kan ka salen $1,000,000 sara sefa wari la. An ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Kasum Tapo min ye Rokiya Dunbiya ka lafasalibaga ye y'o fɔ AFP ye nɛgɛjuru fɛ. Kumakan minnu tɛ bɛn ɲɔgɔn ma olu bɛ kɛlɛ kɛ walasa u ka mɛn ka sɔrɔ u ma farati lase u ma ka hami kolonɛliw ka fanga kɔrɔ Mali kɔnɔ kabini san 2020 na. Rokiya Dunbiya min lakɔlen don Mali kɔnɔ a ka cɛsiri fɛ balo musaka camanba kama wa caman tugulen b'a kɔ kosɛbɛ bɔlɔlɔ kan n'o ye réseaux sociaux o jalakilen don danbe ko la jamanatigi ka murutili bila mɔgɔw la ani ka foroba tiɲɛko tiɲɛ kunnafoniko o ni kumaɲɔgɔnya fɛɛrɛw tali fɛ. Aw ka mara kɔnɔ kow tɛ ka taa ɲɛ a tun y'a daminɛ mars kalo la ɲɛnamala TikTok kan ka taa finitigi fanga ɲɛmɔgɔba kama n'o ye Colonel Asimi Goita ye sani a ka don kaso la. Nin furancɛ fanga nin ye dɛsɛ ye ni kɛmɛ sarada la fu jateminɛ la. Ne tun tɛna hali kelen yɛrɛ di kɛmɛ sarada la nga fu a y'o fɔ ka taa sɔrɔsi fanga waati min tun kan kɔn sivilu seginni ye n'o laseli kɛra san 2024 ka taa jamanatigisi kalafiliw la. Maliden si tɛ sigi hɛrɛ la a y'o fɔ ka fara kan ka sɔrɔ famaw bɛ to ka fɔ k'u ye fɛɛrɛw tigɛ jihadikɛlaw kama. A ko lakanabaliya o bɛ ka bonya yɔrɔ bɛɛ.